foli b'aw bɛɛ lajɛlen kɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ sigiyɔrɔ la an mana kɛ diɲɛ dugu o dugu de la an b'an kɔni kunnafoni bamanankan in filɛ don o don an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen ni ce aw yɛrɛ ye kunnafoniya min n'an b'o dɔn an ka bamanankan na don o don n'i y'o kuma seli an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila. bi ye alamisa ye mɛ kalo tile 12 san 2022 kunnafoniya daminɛ la sa an b'a daminɛ n'anw ka l'hôpital Gabriel Ture ka kɛɲɛ ni ŋunuŋunu kan min yɛrɛ kɔni b'anw ka l'hôpital Gabriel Ture la n'o de ye k'a fɔ sa ko ji yɛrɛ kɔni tɛ anw ka sukoyɔrɔ la n'o o ye morgue ye n'o o kunnafoni n'o kɔni dira syndicaliste dɔ fɛ n'ale yɛrɛ de kɔni ye Jimbe Ture o hukumu kɔnɔna na sa l'hôpital Gabriel Ture ségrégé ɲɛma n'ale ye Maami Ture ale kɔni fɛnɛ ye kunnafonidilaw wele kunu ani kunnafonidilaw ka taa kuma ɲɔgɔn ye min n'a yɛrɛ kɔni tun bɛ ka taa ɲɛfɔli k'u ye ko k'a yira k'a fɔ sa ko foyi yɛrɛ kɔni tɛ l'hôpital sukoyɔrɔ la n'o ye morgue ye wa ko jiko dɛsɛ tɛ olu la ko Jime Kante ale kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn fɛn tɛ l'hôpital Gabriel Ture la ko nin ko in si yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ko jamana kɔnɔdenw kana Jime Kante ka kuma minɛ ba la ko baw ko problème foyi yɛrɛ kɔni tɛ l'hôpital Gabriel Ture la ko Jime Kante bɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn fɛn tɛ ko a bɛɛ lajɛlen bɛ ko a kɔni b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ sa ko nin ŋunuŋunu kuma ninnu yɛrɛ kɔni bɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ka ɲɛsin l'hôpital Gabriel Ture ma ko nin ŋunuŋunu kuma ninnu si tɛ tiɲɛ. halisa n'an tora an ka kunnafoniyaw na an b'an ladɔnniya k'a fɔ sa k'anw ka jamana ɲɛma ale yɛrɛ de kɔni kalikan ye k'a fɔ sa ko ale kɔni bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen dɛmɛ a seko a n'a dungɔ bɛɛ lajɛlen na min n'a yɛrɛ kɔni bɛ wulila o baara la min ni a yirala k'a fɔ sa ko kitakaw ka mara la k'anw ka jamana ɲɛma ale kɔni ye jimbondo 100 de di kita dugu misɛnnin ma min ni a kɔni yɛrɛ kɔni taara jiko fɛrɛ o bɔ kita dugu in na kita tɛmɛlen anw ka jamana ɲɛma a y'i kunda Kayi kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Kayikaw ka dugu min wele ko Ulara jamana ɲɛma yɛrɛ kɔni a taara jimbondo kelen wɛrɛ di Ularakaw ka dugu ma walasa jiko fɛrɛ min b'olu la o bɛ se ka ban ni min ni kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ sa ko nin kɔni ye jamana ɲɛma jimbondo 11 na min n'a kɔni bɛ k'a yala ka di anw ka faaba dugu misɛnninw na walasa jiko gɛlɛya bɛ dugu minnu na olu yɛrɛ kɔni ka o jiko gɛlɛya bɛ se ka ban ni baara kelen kelenna bɛ ka kolon kari a ka lasigiden fɛ min de ye colonel Asan Bajalo Ture n'ale yɛrɛ de kɔni bɛ ka yala ka ni jibondo ni baara ninnu kɛ ani duguladenw Asan Bajalo kɔni mana tɛmɛ dugu o duguladenw u b'u ka nisɔndiya an'u ka kɔkɔrɔmadon ta ka ɲɛsin jamana ɲɛma baw k'a bɛ nin baara min na k'Ala ka baara ɲɛ a bolo wa halisa ko hakilina ɲuman b'a la ka anw ka jamana dɛmɛ ko halisa ko Ala ka o fanga di a ma. halisa n'an tora an ka kunnafoniyaw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sa ko bi donya in na an ka jamana ɲɛma olu yɛrɛ kɔni kan ka taji litiri 4 de kunbɛn anw ka jamana kɔnɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛna bɔ Ginekaw ka dancɛ fɛ n'o bɛ wolo frontière ka na anw ka jamana kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ sa ko an ka nɛgɛ kanɲɛ 10 ko yɛrɛ kɔni bɛ nin taji ta mobili ninnu sɔrɔ kure male min yɛrɛ kɔni bɛ na don anw ka jamana kɔnɔ sɔgɔmada in na min n'an b'a fɔ ko tari Fuseni Mayiga ale yɛrɛ kɔni ye kunnafonidila min yɛrɛ n'a kɔni ye baara kɛ anw ka kunnafonidiso la n'o o yɛrɛ de kɔni o RTM fo ka taa se a yɛrɛ kɔni ye baara kɛ jamana baarakɛ bonda caman na ka ɲɛsin kunnafonidi kunkan ko kan a yɛrɛ k'a fɔ ko bi don in na sa ko Fuseni yɛrɛ de kɔni kɛra anw ka jatayɔrɔ ɲɛma ye n'o bɛ wele ko Centre National de la Cinématographie CNM ko Fuseni yɛrɛ de kɔni kɛra o ɲɛma ye min n'an bɛ dugawu k'a ye sa ko Ala k'a ka baara ɲɛ a bolo. bidon in na Segukaw ka mara la Comatex baarakɛla minnu yɛrɛ kɔni bɛ Segu olu tagamana ka bɔ k'u ka nisɔngoya yira minnu kɔni bɛ k'an yɛrɛ k'a fɔ sa ko dɔ kɔni tɛ tigɛ ka bɔ olu ka sara la ko k'o fara avocat ka sara kan minnu yɛrɛ kɔni tagamana k'u nisɔngoya yira Segu dugu kɔnɔ bi. an bɛ taa an ka finitigilamɔgɔw ka kunnafoni na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'an ka finitigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka mɔmɔli senfɛ Jɛnɛkaw ka mara la k'u yɛrɛ kɔni taara bɛn bɔmu dɔ ma o bɔ min yɛrɛ ko min yɛrɛ kɔni ye an ka finitigilamɔgɔ mɔgɔ 4 bɔnɛ ani na fo ka taa se u kɔni ye mɔgɔ 1 bana kunnafoniya min n'u yɛrɛ ka ɲɛma n'ale bɔra k'a di bi min n'an bɛ dugawu kɛ k'an ka finitigilamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na k'u to u ka ni fasojɔ baara in na k'Ala k'u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ suma min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bananen don n'a bɛ l'hôpital so la an bɛ dugawu k'a ye ko Ala ka kɛnɛya nɔgɔya ye k'Ala k'u fama ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma an bɛ dugawu wɛrɛ don ko halisa Ala ka se di an ka finitigilamɔgɔw ma banbaaciwale mɔgɔw kan. Jean-Yves Le
diriya n'ale yɛrɛ kɔni ye minisiri ye min yɛrɛ kɔni sigilen bɛ faransi n'ale ka baara bɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kuma ɲɔgɔn kɛ faransikaw ka jamana ani kɔfɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ale n'a denkɛ anw ka kiiritigɛsoba sabanan olu kɔni ka weleli ser'u ma bawo u y'a yira k'a fɔ ko Jean-Yves Le Drian n'a denkɛ k'u kɔni sera anw ka jamana nafasɔrɔ siraw ma min n'u kiiri kɔni bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la don min yɛrɛ kɔni ye juin kalo tile 20 nata ye 11 mai ale dogolen tɛ mɔgɔ si la ale kɔni ye don min yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnlen don Bob Marley ka anniversaire ma diɲɛ dugu bɛɛ lajɛlen na nka min yɛrɛ kunnafoniya min n'an b'o d'aw ma n'an b'a dɔn ko jamana kɔnɔden fanba t'o kalama o de ye ko 11 mai ale kɔni fɛnɛ bɛnna anw ka cɛba in ka sali ma n'ale de ye Mamadu Konate ale kɔni dogolen tɛ anw ka faba kɔnɔ min n'a yɛrɛ la ka fɔ sa ko Mamadu Konate ale kɔni min bɔnɛna anw ka faba kɔnɔ 11 mai san 1956 min n'u y'a yira k'a fɔ ko Mamadu Konate ale yɛrɛ de kɔni kɛra cɛ finman fɔlɔ ye min yɛrɛ kɔni ye baara kɛ faransilakaw ka assemblée la wa Mamadu Konate ale ka wuli ka jɔ o fanga bonyana kosɛbɛ anw ka jamana kɔnɔ a ka kɛ ni bɛjɛ fanga nalen n'an bɛ dugawu kɛ ko ala ka dayɔrɔ suma min n'u y'a yira k'a fɔ Mamadu Konate ale kɔni ni bɔnɛna ka si to san 59 la an bɛ taa Zan Kulubali ale ka dugu la min n'u y'a yira k'a fɔ sa ko yurugu yɛrɛ kɔni fanga bonyana kosɛbɛ ni dugu in na min n'u kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko yurugu u y'a kɛ sira fɛ sira min ye tajita siraw ye fo ka taa se an ka impôt wariw ma fo ka taa se u yɛrɛ kɔni tun bɛ sɛbɛn min yɛrɛ ni dilan kun tun t'a la n'an b'a fɔ o ma ko faux facture ani ko u kɔni ye yurugu baaraw la waleya togo na sugu bɛɛ la ko yurugu wari k'a kɔni sera fo 380 ma min yɛrɛ kɔni tununna ni kɛcogo foyi ma don a la Zan Kulubali ka dugu la i n'a fɔ an ka jamana ɲɛma ale kɔni ye ko min sigi sen kan n'o bɛ wele ko Mali taasira kura ni a y'a yira k'a fɔ sa k'a ka minisiri kelen-kelenna bɛɛ kɔni bɛ tɛmɛ jabarani ɲɛfɛ k'i ka baara kɛtɔ fɔ Sadio Kamara ale kɔni n'ale ye minisiri min yɛrɛ kɔni sigilen don lakana kunkan ko kan ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen kun sigilen don k'ale makɔnɔ ale bɔra k'a ka baarakɛtaw yira min n'a y'a yira k'a fɔ sa ko an ka finitigilamɔgɔw olu kɔni bɛ ka se ka baara kɛ olu kɔni bɛ ka se ka ta ka di bamaciwale mɔgɔ caman na ni jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ɲɛbɔ la a tilala ka yira k'a fɔ sa ko wari min kɔni bɛ ka don nin ko in dafɛ ko min ye sisan olu tɛna se k'u da don o wari kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ko nka ko n'u tilala wagati o wagati u bɛ wari in dafɔ jamana kɔnɔdenw wa n'u kan ka baara o baara kɛ kuma bɛɛ lajɛlen na u bɛ tɛmɛ jabarani ɲɛfɛ k'u ka baara kɛta fɔ jamana kɔnɔdenw min Sadio Kamara n'a y'a yira k'a fɔ sa ko an ka jamana k'a ni jamana caman yɛrɛ de kɔni bolo dilen don ɲɔgɔn ma ka kɛ ni lakana kɔni bɛ se ka na an ka dugu kɔnɔ cogoya min na min de ye Idisalakaw ka jamana ye ni bɛɛ lajɛlen b'o ta dɔn n'a yira la k'a fɔ tuguni sa k'an ka jamana ɲɛma an ni sini bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fo ka taa se Turki ma walasa lakana u bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogoya min na halisa an bɛ to an ka kunnafoniyaw la an bɛ taa Tɔnbukutu ka kɛ ni ja minnu yɛrɛ kɔni bilala bɔlɔlɔsiraw sanfɛ n'an b'o wele ko TikTok n'o yɛrɛ de kɔni Tɔnbukutu kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ n'an b'o wele ko médecin olu yɛrɛ kɔni tun bɛ don na k'u to kɛnɛyaso yɛrɛ kɔnɔ wa k'a to banabaatɔ yɛrɛ kɔni kun dalen b'o o kɛrɛfɛ o kun senfɛ Tɔnbukutukaw ka l'hôpitalso ɲɛma ale kɔni bɔra ka bolonɔbila sɛbɛn min n'a y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ don na k'u to banabaatɔ kɔnɔ k'u yɛrɛ kɔni tɛna baara kɛ pewu bilen Tɔnbukutu l'hôpitalso kɔnɔ wa k'u ye baara min kɛ k'a ma ɲɛ wa ko baara in kɔnɔna halisa an bɛ to an ka kunnafoniyaw la walasa k'anw ka finitigilamɔgɔw dɛmɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ka se k'i jɔyɔrɔ fa o kɔ la o hukumu kɔnɔna la wele bilalen don jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ juma mɛ kalo tile 13 nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati ka ɲɔgɔn sɔrɔ anw ka ɲɔgɔn dalajɛyɔrɔ la n'o yɛrɛ de kɔni bɛ wele ko place de l'indépendance ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ n'o de ye opération O ye ko bɛɛ lajɛlen ka t'i ka dɛmɛ di anw ka finitigilamɔgɔ ma opération E a sigilen don anw ka finitigilamɔgɔw dɛmɛ kama wa jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni kan k'i yɛrɛ sɔrɔ nin na min ni wele kɔni bilalen don jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma mɛ kalo tile 13 san 2022 nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati anw ka faaba kɔnɔna na mɛ kalo tile 10 an ka jamana ɲɛma colonel Asimi Goita ale ni dolancilankɔrɔ yɛrɛ kɔni tun bɛ ɲɔgɔn ye la a ka baarakɛyɔrɔ la Kuluba n'olu ka jɛkulu yɛrɛ kɔni tɔgɔ ko INAFOM bawo a ɲɛma Muktar So ale kɔni olu ko k'u wulila ka se jamana ɲɛma ma ko jamana ɲɛma kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'a ka dɛmɛ bɛ olu ka ni jɛkulu in k'olu yɛrɛ fɛnɛ kɔni ka dɛmɛ a bɛ jamana ɲɛma in walasa an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kɛ kelen walasa jamana in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na halisa n'an tora an ka jamana ɲɛma ka kunnafoniya la o don kelen
silame muso ka jekuluto no fana be wulu ko inafem ulu kon fana willa ka se an ka jamana ɲama ma mi n'u kɔni taru ka bonya masigi kan ka jamana ɲama ka kɛ an ya kɔni kelen n'u ka taa sira kura mita walasa an ka jamana be se ka bɔ nɔgɔla toga mina n'o o ye Mali kura ye a ɲama n'o de ye madame Jakite Kajatu Togola ale kɔni y'a yira ka fasa ko ni ko bɛn ka kɔni tɛ taa muso kɔ wa ko musolakaw yɛrɛ kɔni ka dɛmɛ be jamana ɲama ye ani kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ k'u b'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u be se ka jamana dɛmɛ toga mina jamana be se ka bɔ nɔgɔla ni jadi jugu min b'an ka jamana da la a be se ka ban togoya mina an taa ko kan kibaru la min na m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kunnafonidila dɔ n'ale yɛrɛ de ye Palestine ko ale kɔni bɔnɛ n'a ni la Israɛlikaw ka dugu kɔnɔ min na be dɔ bɛ kɛ ko ala ka badabada dali nɔgɔya ye halisa n'an taara kɔfɛ kunnafoniw la an b'aw ladɔnniya ka fɔ ko togokaw ka jamana kɔnɔ bamaci wale mɔgɔ dɔw yɛrɛ kɔni taara bi olu ka finitigilamɔgɔ kan min n'u yɛrɛ kɔni sera ka togokaw ka finitigilamɔgɔ mɔgɔ 10 bɔnɛ a ni la n'an be duwawu kɛ ko ala ka badabada dali nɔgɔya ye k'ala k'u fama ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma Mali kunnafoni sɛbɛn jamana layɛbagaw ni kunnafoni dama dama de kun b'an bolo ka d'aw bɛɛ lajɛlen kulo kan k'aw tɔ sigiyɔrɔ la n'ala ma basi kɛ an b'a fɔ k'an bɛɛ kunnafoni wɛrɛw kan inshallah nka ɲɔn'o cɛ an b'a fɔ k'ala ka bɛɛ lajɛlen hamina ko nɔgɔya ala ka bɛɛ lajɛlen sago d'i ma a k'an bɛɛ